Senebe yuwaru sordan glomawna ka sababu yake adaga yoro benndo jibadima nga ona tabela jerle ambe domina inafoko bi sumaw songo temaga odun sababu yae munye Ibrahimu Boku ale yuwaru kadini vraiment insécurité ke baga Sénégal aussi mogo tuka frosra akumana mogo tuka baraka akumana mogo tuka baraka usagola parce que on a crise sécuritaire donc insécurité ke baga Sénégal aussi faut ka tamatem donc insécurité vraiment à jouer en entendre faut ka tamatem Amada diko ni Musa Kulubali ye Sénégalais ye ulu akilinana Sénégal fen yere de sebe koro geleyale do ambe do mina ikobi engrais borokele wa kononto engrais borokele ni tarata jurula foto ba fi wata kono fana bala kono fana nunana parce que wati dola nous kono na nous yara kala mali fambele jalina avion be bina bunu bombarder si ça anta de fe mi yak avion du soro kono nu fana banda sege ko sobe yara de mais niya tagalaga ni wati de bon Sénégal ali mamulu ko sobe ka so ke engrais warkacha wa warcha re ci mi engrais retiso fitini mi bi soro fene asiga sa fantan siga sa Sénégal na foro ko Sénégal ka engrais sa war bala gazol fene aywa o ko ni hukumati fosa oti soro wa fene bitini gazol fene warkacha feleni dabali jumene biyeni no yasaka yelma do nin tabulula Useni Male ale furuba chakela ye Sénégal o togola sula yuwaru kana janga seni sino luti permettre quand mais seulement on va élaborer quelque chose nous à ces dessins de va falloir donc ensuite il va ça doit c'est ce qu'on appelle la assimilation totale ni feleni dabali masoro ni ko ina anake sababu ya kawolo geleyala vewa bambara togola kabo yuwaru burdo bokum kala seldo